المدارية فندق فراغ نرو تامبي تمي دون أمبي بيتاك بوردا فشلو فلوي نكمل من كورو أمبودا نيودا ننكلالا إن شاء الله مدو شرح لا تليالا نالا يسيني رانا أنكم هكي نورمال لا تقومي أمي تو سرقة بلا دليا ربي ألاقا السبتي النوي كاكي ألاقا مباري كاكي الدلوي أني ألاقا رفي صلى الله عليه وسلم بركة ودعانا بركة من كتابنا يا رب ألاقا بركة دونينا أو بلا ترينا ألاقا بركة كما صلي على محمد سيدي عبد الله إنه إن شاء الله شرح مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وسلم دائما أبدا حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم لم دائما أبدا حبيبك خير الخلق كلهم من تذكر جيران بذي سلام مزجت دمعا جرى من مقلة بدم صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق أم هبت الريح من تلقاء كازمات وأومض البرق في الظلماء من إضام صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم فما لعينيك إن قلت كفوفا مات وما لقلبك إن قلت استفق يا همي صل وسلم دائما أبدا بك خير الخلق كلهم أيحسب الصب أن الحب منكتم ما بين منسجم منه ومضطرم سالم دائما أبدا بك خير الخلق كلهم لولا الهوى لم ترق دمعا على طلال ولا أرقت لذكر البان والعالم صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم فكيف تنكره بعدما شهدت به عليك عدول الدمع والسقم صل وسلم دائما أبدا بك خير الخلق كلهم وأثبت الوجد خطي عبرات ودانا مثل البهار على خديك والعنم صل وسلم دائما أبدا بك خير الخلق كلهم نعم سار طيف من أهوى فأرقني والحب يعترض اللذات بالألم لي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير
لهمي يا لائمي في الهوى العذري معذرة مني إليك ولو أنصفت لم تلومي مولاي وسلم دائما أبدا حبيبك خير الخلق كلهم أدتك حالي على سر بمستتر عن الوشاة ولا داعي بمنهسم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مهدتني النصح لكن لست أسمعه إن المحب عن العزال في سممي مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم إني اتهمت نسيح الشيب في أذان والشيب أبعد في نصر عن التهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي صل على المختار من مدار والأنبياء وجميع الرسل ما ذكروا مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم ثم الرضا عن ابي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان ذي الكرم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم واغفر الهي لكل المسلمين بما يتلوه في المسجد الأقصى وفي الهرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ثم ارضى عن شيخنا تجاه قدوتنا شيخ المشايخ يا قربى لنا الظفر مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم الحمد لله رب العالمين يا رب لك البركه لك النور دام ayah dah menakar lah kuncetu ya Rabbi Allah kuina. Allah kira kamu ya Rabbi Allah gas seperti yang aku kira kira berkat kamu. Salli ala Muhammad. Amina tu kitabu mina. Noi burdai. Angkar mobi macam fuhala. Abai ka Allah kira mantu. Allah kira kamu sallallahu alaihi wasallam. Kasirat tusudu ila. Kajedo ka foro ko yimin temena نعم ni ye ulu ka ala kira kanui كتب imana ke mawo mai نعم ibe jogi yere ta سيغتولا busairi سكي be ala kira majamun dam da watimi نعم aya soro ma chaman kona ni minu ya ala kira majam كتب abita fo nyefe dongli yere konna اها rafuku khadamtuhu bimadihin astaqilu bihi ايوه ذنوب عمر مضى في الشعر والخدم سكي
ako ay barakadenya ke ala kira di sallallahu alaihi wasallam وسلم تسليما dabo jumen kama نعم ajurumu be se ga yafa ala fe chugumi سكي kadaka ku ye bara do ke ga teme اها yana ga do ni babu konnala نعم ale tunye mai kalamba do abse kumala وسبع abe mau majamu سكي mini ko ka kan abe kuma ola اها an min fɔ bamanankan na k'a da kolen don وسبع kusɛri tun y'o maa ye سكي a bɛ maaw tanu minnu n'a ka kan اها a bɛ maa dɔw yɛrɛ tanu minnu n'a man kan نعم donc a ye fɛn min kɛ o walew la وسبع a nana ala kɛra de majamu نعم yaasa a ka kɛ yafa ye ani ala cɛ a ye ko minnu kɛ ka tɛmɛ وسبع ala ka yafa o ma الله اكبر جلو a y'a kɛ nin sababu de la سكاتولا a ye min kɛ a ye min ɲini وسبع a ye fɛn sɔrɔ min b'o sanfɛ سكاتولا a ye fɛn sɔrɔ min bɛ a ka laɲini sanfɛ Kosɛbɛ. ala kira ko bɛ ten de sallallahu alaihi wa sallam وسلم تسليما n'i tɛgɛ di dɔrɔn نعم i mago bɛ tɛgɛ ɲɛfa kelen de la اه a bɛ bɛɛ ɲɛfa de d'i ma ها الله اكبر الله a bɛ اكبر dépend i kɛlen don ka dusukun ɲuman min ɲɛsin ala kira yɛrɛ ma صلى الله عليه وآله وسلم an كسبع karamɔgɔ b'o de fɔ jawharatul kamali la اها ko likulli muta'arridin ها min al-buhuri wal awani جلو كريدي n'i nana ala kira ko la اها i ni so min nana اها i b'o fa ka taa i سكي ni a tɔgɔ kɔpu min nana Ah. i b'o fa ka taa Ayiwa. i ni baignoire min mana na Ah. i b'o fa ka taa i Kosɛbɛ. ni barigon min mana na Ah. i b'o fa ka taa Kosɛbɛ. nin bɛɛ bɛ fa ka tila ka ala kira baji fɛnsɛnnin to yen maa tɛ cogo dɔn min na سكي جلو الله nin اكبر bɛɛ bɛ sɔrɔ maa kelen min na اها diɲɛ tigi ni lahara tigi Ah. o de ye ala kira ye صلى الله عليه وسلم Ya جلو ala ka barika da امين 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 kusɛri tun b'o baara min na كسبع a bɛ fɛ k'i fosi ka bɔ o la كسبع ka na ala kira majamuli kan a bɛ fɛ ka don o de la سكي mɛ a kelen kelen a siranna min ye نعم bi anw fana kan ka sira o de ye الله اكبر jumɛn ye اها yɛrɛ yira kana don a la ايه الله كانوا يانا min kɛ نعم a ka dabɔ ala yɛrɛ jati kama الله a اكبر bɛ k'a ɲɛsin kanubaa min ma اها a ka ɲɛsin o ma n'o ye ala kira ye سكاتولا صلى الله عليه o وسلم de la a b'a kɛ waati min a كسبع kɛlen don k'a dogo نعم a bɛ dɔnkili in sɛbɛn maa si t'a kalama كسبع dɔnkilida in nana se yɔrɔ dɔ la Na. waati dɔw la a bɛ sɛgɛn كسبع a b'i da o Kosɛbɛ. ye adamadenya yɛrɛ cogo ye وجهي lahalaya wɛrɛw bɛ na an ma O tiɲɛ. a bɛ yira a la fɔlɔ i tun bɛ lahalaya min na Ahan. ani sisan i bɛ min na kelen tɛ سكي i tɛ lahalaya kelen na dɛ وجهي maa tɛ to lahalaya kelen اي ابدا donc i bɛ ka bɔ lahalaya dɔ la Na. i bɛ lahalaya ni i bɛ na don lahalaya wɛrɛ la Sike. min tɛ kɔrɔlen ye الله الله اكبر a b'o sɔmi sɔrɔ a yɛrɛ la نعم الله اكبر a nana kitabu sɛbɛn اها a tora a b'a sɛbɛn a b'a sɛbɛn ايوه bana de nana a minɛ kuma la surunya na اها waati taara ko ko nin ye waati ko اي ام الشيا بدي ام الشيا bana nana a minɛ نعم bana kɛlen k'a minɛ min Ah. kɛ a b'i n'a fɔ tension bana كسبع ala ka n'aw kisi امين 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 hadamaden fari kelen sa كسبع o de nana busayiri sɔrɔ الله اكبر o y'a sɔrɔ min kɛ اها ale kɔni y'i ɲɛsin ale ɲɛsinnen don ɲɛsin fan min ma سكي n'o ye ala kira ye صلى الله عليه ale b'i وسلم ɲɛsin yen de نعم o de ye tibbil qulubi Ah. wa dawa'iha الله اكبر dusukun furakɛlan نعم a n'a dɔgɔtɔrɔ yɛrɛ yɛrɛ dɛ سكي o de ye ala kira ye صلى الله عليه وسلم a y'i ɲɛsin kotigi ma جلو جلو k'a ka dɔnkili da سكي arabu dɔnkili da la an bɛna s'a ma sisan كسبع a b'a da ni lahalaya min ye نعم a ɲɛ b'a la don o don Ah. lahalaya kuraw wɛrɛw bɛ ka na an ma الله اكبر kuma la surunya na اها fo dɔnkili in bɛna se yɔrɔ dɔ la اها a yɛrɛ sɔmina اها k'a fɔ sisan kɔni كسبع ani kotigi surunyana ɲɔgɔn na الله اكبر نو على كري kosɛbɛ الله اكبر ala kira n'anw tɛ kelen ye ايه الله kabini a ka ɲɛnamaya la اها walahi majamulikan minnu bɛ fɔ a ma سكي a b'u tigiw ja don u yɛrɛ la كسبع sufiw b'a fɔ a ma ko jabrul khawatir ايوه ka hadamaden ja don a yɛrɛ la كسبع سكاتولا maa dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ hali a ma se titiri dɔ ye اها mɛ e t'o lajɛ dɛ اي e b'a bonya كسبع parce que silamɛ don kelen Siga t'o i la. b'a bonya ala kira manto nɔ Sallallahu alaihi i b'a bonya سكي i ɲɔgɔnna tari ka kalanden don i b'a bonya ka da o kan سكاتولا جلو i b'a fisaya n'i yɛrɛ ye نعم i b'a ka hɛrɛ ye i b'o bila i yɛrɛ ka hɛrɛ ɲɛ سكي جلو busayiri ni dɔnkili da Aha. a nana se yɔrɔ dɔ la اها don kelen fari fankelen in salen a dalen bɛ sunɔgɔ la نعم sogo la اها ala kira nana a dalen sɔrɔ صلى الله عليه وسلم wasallam انا دالي سرو ايه لا بكدي kira ye min kɛ ايه fari fankelen salen don نعم ko tigi yɛrɛ الله اكبر sogo la ايه ya rabbi ala k'a yeli امين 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 على كركم يا ربي على yeli sogo la اه o ye daluba de ye. سكاتالا wallahi o ye daluba de ye. ala k'a nɔgɔya an n'aw ye امين امين ala ka n'an fama ma امين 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 ala ka n'an fama ma امين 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 kuma امين la surunyana سكي a bɛ ka dɔnkili in da اها ani maa dɔw tun bɛ tile la اها
o waati kosɛbɛ u bɛ fadenya ta ka Busayiri sɛgɛrɛ Allahu akbar parce que ni fisamantiya dɔ bɛ yen Ala b'a d'i ma kosɛbɛ mais hadamadenw ka lagosi kan Aha. ani juguya kan Sigai. ani mankutu tiɲɛ kan kosɛbɛ o de bɛ entretien yɛrɛ kɛ o hɛrɛ la a siga t'o la n'i ko maaw t'o kɛ dɔrɔn o hɛrɛ bɛ tiɲɛ dɛ siga t'o la nin ye tiɲɛ ye o hɛrɛ bɛ o tiɲɛ tiɲɛ ye kira de nana sɔrɔ a dalen o la na a bananen kira y'a ɲininka ko mun b'a la Aha. sogo la sallallahu alaihi wasallam wasallim a tora k'a yira bana de b'ale la na bana in bɛ k'a tɔɔrɔ kosɛbɛ a y'a fan kelen min bɛ yen sigai a y'o yira kira la siga t'o la sallallahu alaihi wasallam wasallim kira y'a faamu Allahu kira akbar ye a sen kuturubani naamu k'o minɛ Aha. k'o sama k'o tufa sigai a y'a tufa min kɛ a b'i n'a fɔ kuran ye Busayiri gosi kosɛbɛ Allahu a b'i n'a akbar fɔ kuran y'a gosi Allahu akbar bi ka di kira y'a o yɔrɔ masaya dɔrɔn fari fan kelen min salen don sigai o kɛnɛya Allahu akbar kɛnɛyali min kɛra sogo la Busayiri wulila an b'a dɔn ko de k'a bɛnna fajiri ma kosɛbɛ mais kabako ye min ye Busayiri bɛ nin sogo la waati min sufi karamɔgɔ ala jɔn wɛrɛ fana tun bɛ yen o fana tun bɛ Busayiri bɛ yɔrɔ min dɔnnibaaw b'a fɔ a ma yɔrɔ bɛ Égypte ko Askandariya Alexandrie kosɛbɛ a bɛ o waati o karamɔgɔ kelen in fana bɛ yen o bɛ ka sogo Busayiri la naamu mais Busayiri wulilen la ni lahalaya kɔfɛ a wulila dɔrɔn a b'a la kɛnɛyara a ye seliji ta ale kɔni kɛnɛyara ale bɛ taa misiri la a taara k'a bɛ taa fajiri de kunbɛn a n'o sufi karamɔgɔ ye ɲɔgɔn kunbɛn a o y'a ye dɔrɔn o girinna ka d'a kan k'a tɛgɛ minɛ surakaw fɛ yen u b'i tɛgɛ minɛ pour que k'i barika ɲini u b'i tɛgɛ sumusumu a ye Busayiri minɛ a bɛ n'a tɛgɛ sumusumu Busayiri y'i tɛgɛ puruti ka bɔ a la ne ye maa jumɛn ye k'i bɛ ne tɛgɛ sumusumu a ne ti dɔn dɛ a ko ayi fɛn dɔ de b'i bolo n mago b'o de la i k'o di yan a ko k'o fɛn ye o ye mun ye a ko su dɔ ɲɛ b'a la i bɛ ka dɔnkili min da ala kɛra ɲɛkɔrɔ sallallahu alaihi wa sallam jalla a k'a fɔ a ye a ko kana nabiyu yatamayalu kosɛbɛ kal qadib a ko a bɛ ka kira yɛrɛ sallallahu alaihi wa sallam Busayiri ne ye sogo la i bɛ ka dɔnkili in da kira ɲɛkɔrɔ a waati la kira yɛrɛ bɛ ka a lamaga Allahu akbar kɔntannen don Allahu akbar a yɛrɛ nisɔndiyalen don dɔnkili in na Allahu akbar ne ye sogo la o la i bɛ k'o dɔnkili min da kosɛbɛ n mago bɛ i k'o de di yan Allahu akbar Busayiri ye sogo min ye e m'o sogo ye nka e bɛ ka n'o fɔ ale ye e bɔr'o kalama cogo di ayiwa a y'i fili bin na a ko k'ale kɔni t'o dɔn o ye fɛn min ye dɛ a ko ayiwa n'i m'a dɔn kosɛbɛ dɔnkili min daminɛ ye amin tazakuri jiranin bizi salamin ayiwa masashita dam'an jara min muklatin bidami a ko dɔnkili in daminɛ ye nin de ye i bɛ nin fɔ dɔnkili min daminɛ la dɛ ne ka m'o dɛmɛ Allahu akbar a y'a fɔ a ye jibilan lakari o ye tantigɛma ye tantigɛma ye siga t'o la Jallo sa togo tɛ se ka k'a la ayi abada Busayiri y'a dɔn o la sisan ɲɛfɛ a bɛ n'a fɔ wala da'i bimun hasimi ayiwa ani wusati k'a fɔ ale ka ko ninnu a tɛ se ka dogo maaw la abada e bɛ bɔ a kalama siga t'o la ni fɛn min kanu a kanu bɛ ye la wallahi siga t'o la o de la Busayiri tora nin lahalaya de la naamu ala nana ka ko dayɛlɛ nin sogo in kɔfɛ hakɛ kuma lasurunya na ala jɔnw caman y'a yira ko Busayiri ka nin kitabu ayiwa ko barika b'a la Allahu akbar mais maa tɛ se k'o fɔ gansan kosɛbɛ o kisa min bɛ kitabu in yɛrɛ kɔnɔ a sariya ninnu na n'i ko i b'i sigi k'i b'o walawala ayiwa i bɛ bi k'a la fo san wɛrɛ a tɛ ban ni kelen dɔrɔn fɔ ka tɛmɛ siga t'o la dɔnnibaa dɔ bɛ yen Égypte ka don u b'a fɔ a ma ko Khalid bin Khalid ayiwa Khalid ibn Khalid ayiwa kalanbaaw b'a dɔn a ye fɛn caman sɛbɛn silamɛya kɔnɔ siga t'o la ale de delila ka bana a bananen ye min kɛ a jɛɲɔgɔn karamɔgɔ dɔ bɛ yen a y'a fɔ ye ayiwa ko a bɛ n'a fɔ dusukunna bana bɛ k'a minɛ kalanbaaw y'a yira a la a taara dɔkitɛriw fɛ yen u y'a kɛri lajɛ kosɛbɛ u y'a yira a la ko kɛri in bɛ yɔrɔ min a mago bɛ f'a ka taa tubabu dugu la kosɛbɛ u b'a opere parce que ko kɛri bɛ jeli min sama k'a seri a tɛ ka se k'o kɛ normal kosɛbɛ a ko problème t'a la ayiwa ko a ye yɔrɔ dɔw fɔ tubabu jamanaw la ayiwa a bɛ fɛ ka taa furakɛ yen a y'o fɔ karamɔgɔkɛ a toɲɔgɔn ye o y'a f'a ye a ko karisa ne dalen don tubabu fura ninnu na dɛ kosɛbɛ mais min ka teli n'o ye ayiwa ne b'i ladi k'i bila o sira kan kosɛbɛ a ko k'o ye jumɛn ye o jumɛn ye a ko i bɛ Busayiri ka buruda dɔn wa a ko jɔn bɛ min t'o dɔn ayiwa a ko k'a kitabu b'i bolo a ko k'a bɛ n bolo siga t'o la a ko bɔn o kitabu in ta i k'a kalan don o don kosɛbɛ i k'a kalan ji la kosɛbɛ i k'a bɛɛ kalan k'i sigi ka ji bila i ɲɛkɔrɔ kosɛbɛ k'a bɛɛ kalan k'i daji to a ji la k'a min
ka ala deli kɛnɛya la Naam. ni nin busayiri ka nin dɔnkili in barika ye Allahu akbar. a ko k'e k'o kɛ i k'a filɛ tan Skey. n'o nin fɔra anw ye Naam. an ka limaniya ma se nin ye A ma se dɛ. o kɛribana de b'an na Awɔ, siga t'o la. kɛribana bɛ na e b'a fɔ ko ne ka taa kitabu dɔ ta ka ji kala o la Fo ka taa Tinisi dɛ. kadiri ahli asmi ta'ati la zaimu Siga t'o la. ni hadamaden dɛngɛniya b'i la ka se niveau min na Naam. ala b'o o ko de réaliser i ye O tiɲɛ ye. O tiɲɛ ye. dɛngɛniya min bɛ nin na Naam. a dara karamɔgɔ to ɲɔgɔn na Siga t'a la. a ko bon problème t'a la Skey. ne b'o kɛ Jallo. a tora a bɛ kitabu in ta Naam. a nana a karamɔgɔ ye kɛ y'a ladi k'a bila cogo min a k'a kɛ ten Kosɛbɛ. a nana kɛ ten Siga t'o a la. b'a kala ji la Naam. don o don Skey. a b'i sigi Naam. a b'a min Naam. ka ala deli kɛnɛya la Allahu akbar. a nana sɔmi sɔrɔ a yɛrɛ ye Skey. k'a fɔ fɔlɔ douleur min tun bɛ k'a kan dɔ bɛ ka bɔ douleur fanga la Allahu akbar. Dɔw ka bɔ bana dimi na. dɔ bɛ ka bɔ bana dimi na Siga t'o la. a tora o la Naam. a tora o la Naam. bana nana tunu a la Skey. dimi foyi tɛ kɛ a kɛra la bilen Ayiwa. bon a wulila a ko hali bi ale kɔni tɛ da yɛrɛ la dɛ Siga t'o la. parce que minnu ye radio kɛ k'a fɔ k'a kɛra de don Naam. a bɛ segin ka taa Siga t'o la. ka taa fɔ karamɔgɔkɛ ale kɔni bɛ ka nin kɛ mɛ a sɔmina a lafiyara Naam. a taara fɔ karamɔgɔ ye karamɔgɔ ko wa i y'a kɛ a banna de koyi Wallahi a banna. a banna Pewu. kana miiri ko fɛn wɛrɛ bɛ yen dɛ Ayi. foyi wɛrɛ tɛ yen bilen Siga t'o la. mɛ a ko ten mɛ karamɔgɔ ko taa dɔkitɛriw fɛ yen Naam. minnu ye radio kɛ Naam. taa u fɛ yen i b'a f'u ye k'i ye i kun ye fɛn dɔ kɛ Kosɛbɛ. bon sisan i bɛna radio kɛ tuguni yanni i ka taa ka taa furakɛ Kosɛbɛ. Siga t'a la. a taara dɔkitɛriw fɛ yen o ye radio kɛ k'a lajɛ Naam. bon u sigara Siga t'a la. Khalid bun Khalid fɔlɔ e de kun nana yan Naam. an ye radio kɛ k'i kɛri lajɛ Kosɛbɛ. an ɲɛ b'a la a bɛ nin lahalaya la Siga t'a la. i nana sisan i ye radio kɛ Naam. a bɛ nin lahalaya la Naam. a bɛ i n'a fɔ kelenw tɛ Ayiwa. bon kelenw kɔni don Ɔhɔ. mɛ a bɛ i n'a fɔ kɛri ninnu tɛ kelen ye Ayiwa. parce que don min i bɛ na Ɔhɔ. a y'a sɔrɔ i kɛri bɛ nin niveau la Ayiwa. fanga t'a la Siga t'a la. mɛ bi Naam. k'a fɔ ko fanga t'a la tɛ dɛ Ɔn. i kɛri ka kɛnɛ ka tɛmɛ kɛnɛbagaw yɛrɛ kɛri kan A bɛ geje. Allahu akbar. Jallo. Ala k'an nafa n'a barika ye. أزكى تعبدي لما هذا من فضل وفخر وسؤدد Ayiwa. من يدني له بتودد تعالوا فاهدي للنبي محمد سلم. الخمائل بكل صلاة وتسليم على قبر أحمد وقبر أبي بكر وقبر أبي حفص صلى الله عليه وسلم. طبعا وقربة تقدس ذاتا ثم قبرا وتربة أقول وأحميه هوى ومحبة بحب رسول الله وهسبة لعلي غدا أنهوده لا أهله صلاة وتسليم على قبر أحمد وقبر أبي بكر وقبر أبي حفص صلى الله عليه وسلم. عليك يا رسول الله. على كده كويس صلى الله عليه وسلم. سياتولا. ni hadamaden n'i bɛ fɛn min fɛ cɛ a to a ka y'i la والله المام. n'i tɛ min fɛ نعم. b'o la o to yen أيا بنا. n'i bɛ maa min fɛ tugu o kɔ n'i tɛ min fɛ b'o kɔ Siga n'i t'a ka la. temps perdu Wallahi. ɲɛnamaya in kuntaala ka surun o ma kojugu. anw bɛ min fɛ an karamɔgɔw b'a fɔ ko ɲɛnamaya yɛrɛ bɛɛ fɛn naani de ye hubbun wa bugdun أيوة. awɔ fɛn naani a fɔlɔ fɔlɔ Kosɛbɛ. o i bɛ fɛn min fɛ أيوة. i bɛ k'o fɛ kosɛbɛ. i tɛ fɛn min fɛ نعم. i b'o kɔniya siga t'a la. bɛɛ k'a dɔn konte nin fɛ. i b'a kɔniya O de don dɛ. hali n'i m'a kɔniya sa Naam. i bɛ b'a la Siga t'a la. k'a dɔn i tɛ nin fɛ kosɛbɛ. a sabanan naamu. o ye ta'atun ayiwa. o ye alabato ye siga t'a la. alabato sira bɛɛ dayɛlɛlen don siga t'o la. a to k'a farida n'a a mustahabu n'a a bɛɛ kalifaw fɛ olu b'o dɔn na. a laban o ye maasiyatu ne n'i tɛ alabato kɔni na i bɛ ala kuta la o ye tiɲɛ ala ka ne fɛn bɛɛ bɛ sigi nin kan siga t'a la. mɛ a lubu a kisɛ o ye fɛn min ye a tɛ se ka taa ni fɛn min tɛ Ayi. o ye kanu de Allahu akbaru. a tɛ se ka taa ni kanu tɛ siga t'o la. an karamɔgɔ b'o de fɔ Naamu. ala surunyana ni ala ye waati wɛrɛw yira an na naamu. maaw minnu yɛrɛ bɛ yen ni olu ta yɛrɛ ka bon ka tɛmɛ Khalid bun Khalid ta kan kosɛbɛ. Khalid bun Khalid ta ye o ye Egypte ko de kosɛbɛ. an yɛrɛ ka sous-région in na yan ayiwa. alajɔnw minnu bɛ yen n'u ye hɛrɛw caman sɔrɔ siga t'a la. alakira mankutu la sallallahu alaihi wasallam. n'an garisɛgɛ kɛra min naamu. an da bɛ s'a ma ayiwa. ka ala deli ya rabbi ala ka an bɛɛ sawaba ma ami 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 ami. karamɔgɔ ko cogo di naamu. a ko amin tazakuri jirani bi salamin ayiwa. mazajta dam'an jara min muqlatin bidamin kosɛbɛ. dɔnnibaw fɛ yen naamu. n'u bɛna dɔnkili da ayiwa. a bɛ fɔ a ma ko al-ghazal n'u bɛna dɔnkili da kosɛbɛ. u bɛ maa dɔ ta Naam. u kan ka laɲini kɛ fɛn min yɛrɛ ye u bɛ munumunu a da fɛ siga t'a la.
u mago bɛ ala kɛrɛ de la dɛ sallallahu alaihi wasallam wasallim mais u bɛ taa munumunu kosɛbɛ u t'a ka duguw tɔgɔ fɔ u t'a ka kabiraw tɔgɔ fɔ siga t'a la u b'a jɛɲɔgɔnw tɔgɔ fɔ kosɛbɛ i n'a fɔ maa min mago bɛ yan fidama misiri la i bɛ munumunu i bɛ taa para jikɔrɔni kosɛbɛ i bɛ na bako jikɔrɔni siga i t'a bɛ la na kalabankura kosɛbɛ i bɛ na torokɔrɔ daminɛ la siga t'a la i ka laɲini ye yan de dɛ ayiwa i bɛ sɔrɔ ka na munumunu ka na i na yɔrɔ yɛrɛ la ayiwa u bɛ maa dɔ ta arabukan na kosɛbɛ k'o tigi jɔ ka maa wɛrɛ jɔ a kɛrɛfɛ k'a kɛ i n'a fɔ nin bɛ ka nin ɲininka question na a bɛ k'a jaabi Allahu akbaru dɔnkili minnu bɛ dɔnkili da arabukan na minnu bɛ seerew da kosɛbɛ u b'a fɔ a ma ko ilmu tajiri olu k'o dɔn kosɛbɛ u b'a faamuya u bɛ خليلي يعوج بالمحسب وانزل حتى مغيو دي kosɛbɛ u bɛ maa dɔw ta dɔrɔn ka kuma dɔ olu da pour que e ka se k'a faamuya a b'i n'a fɔ Busayiri de ye kanu dɔ kɛ ayiwa kanu in bɛ k'a dépasser kosɛbɛ mais a tɛ fɛ maa ka bɔ kanu in kalama ayiwa dɔ de bɛ k'an ɲininka a ko e bɛ ka ɲɛji bɔ fo ɲɛji min bɛ ɲini ka ɲagami ka kɛ jeli ye ayiwa jɛɲɔgɔn dɔw mankutu la kosɛbɛ i bɛ ka jɛɲɔgɔn minnu mankutu fɔ ayiwa dugu dɔ la n'o ye Zisalam ye n'o ye Makan kɛrɛfɛla ye kosɛbɛ o kanu ye jumɛn ayiwa o ye jumɛn i n'a fɔ u bɛ k'an ɲininka de siga t'a la bon a tɛna jɔnsɔnna kɛ ayi abada a bɛ n'a fɔ ye ale ka kanu ye ale tɛ kanu kɔni don sa mais u bɛ fɛ ka ale tintin fo ka taa minɛ k'a kogo da ko la kosɛbɛ a tɛna sɔn o ma ayi abada a ko walima n'o kanu tɛ أم هبت الريح من تلقاء كاظمة سكتولا وأومد البرق في الظلماء من إدم أباف والما فيا دي تشيراوا كابو نين دوغو مسينا فانفلالا أيوة والما كبا يجرو ودي يلمبو أيوة كابو نين دوغو نونو ما أبي يورو فو أبي كومي أبي دوغو دي ميشالا كرا صلى الله عليه وسلم a ka dugu kosɛbɛ minnu bɛ Makan maaw bɛ min dɔn ani olu yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw bɛ min dɔn siga t'a la a bɛɛ y'o de kosɛbɛ a y'o de fɔ mais nin si la Busayiri tɛna sɔn k'a fɔ k'a bɛ jɔnsɔnna kɛ kanu in na siga t'o la k'a fɔ ale ka kanu ka tiɲɛ don a ko bon sisan ne ma sɔn k'a fɔ ko hali bi n bɛ ka min f'i ye i ɲɛji bɛ ka ɲɛji bɔ i ma sɔn o si ma a ko mun de b'i ɲɛ ma sisan e ko k'i kanunen i ma fɛn kanu ma fɛn kanu t'i yɔrɔ mais mun b'i ɲɛ ma in qulta tufahamata ne ko i ɲɛ ma ko a ɲɛji ka jɔ ɲɛji tɔ bɛ suru Allahu akbar e bɛ maa dɔ fɛ e nan'i jɔ u ka da la i m'a tigi ye ayi i mɛnna poto la a tɛ ka nin bɔ i mɛnna i taara tuguni i nana tuguni i m'a ye i nana u ko k'a taara butigi la i taara butigi la olu ko k'a nana so i bɛ ka hami n'a ye e dun b'a tigi fɛ de ni yɛrɛ y'a ye i ja bɛ tigɛ ni maaw y'o fɛ yen k'a fɔ karisa e bɛ nin tigi fɛ i bɛ ka boli a nɔfɛ aw dun tɛ ka ɲɔgɔn ye ni maaw y'o fɛ yen dɔrɔn e bɛ kasi e ko ko kanu in fana tɛ tiɲɛ ye ayiwa o kiri ka gɛlɛn dɛ ayi o kiri ka gɛlɛn a ko wa ma li qalbika in qulta astafiqiya himmi ayiwa mun b'i ma hali bi i ko i bɛ maa min fɛ kosɛbɛ n'a fɔra e dusukun ma sa sabati kosɛbɛ i ko i bɛ karisa fɛ ni dun ye karisa ye dɔrɔn f'i bɛ panpan kosɛbɛ n'i y'a ye kɔntan fɛ nisɔndiya fɛ ayiwa i tɛ se ka to i yɛrɛ ma kosɛbɛ ne y'a ko i dusukun ma k'a ka basigi a tɛ se ka basigi ayiwa a bɛ kunna siri a b'a fɔ ka dusukun yɛrɛ tɛ to a yɛrɛ ma o bɛɛ la e ko kanu t'e la ayiwa ko karisa ayiwa o kibaruya fana ka gɛlɛn dɛ ayiwa a sabanan ye jumɛn ye a ko a yahsabu sabbu anna al-hubba munkatimun kosɛbɛ a ko karisa n'i ma sɔn hali bi k'a fɔ ko an bɛ ka kanu min f'i ye k'i jarabilen don i bɛ maa dɔ fɛ i tɛ fɛ maaw ka bɔ a kalama a bɛ kɔnɔ ko kanu in bɛ dogo de yan ayi a tɛ dogo dɛ ayi munna a tɛ dogo maa bayna munsajimin minhu wa mudtarimin ayiwa parce que a kanu in tɛ fara fiyewu a b'i fari kalaya a b'i bila kasi la ayiwa a b'i bila miiri la a b'i bila dusukun bɛ mɛnɛ i bɛ hami a tigi nɔfɛ i bɛ jɔrɔ n'a tigi ye i tɛ fɛ ko k'a sɔrɔ ayiwa o bɛɛ la i tɛ ka jɔnsɔnna kɛ k'a fɔ ko e kanu e b'o tigi fɛ hali bi an ka taa n tɛ jɛgɛ fɛ n tɛ bɔ kɔda la n'i ma sɔn i bɛna sɔn siga t'a la a ko lawla al-hawa lam turiq daman ala talalin Allahu akbar wala ariqta li zikri al-bani wal alami a ko ni kanu tɛ e bɛ ka maa min fɔ n'i taar'i jɔ u ka dugu la i ni maa min ye ɲɔgɔn ye dugu la aw kɛra ɲɔgɔn fɛ aw farala a tigi taara mais hali bi a kanu bɛ e dusukun na e seginna ka na o dugu la i y'a sɔrɔ dugu in bɛɛ maa si tɛ dugu in wulila mais n'i ye yɔrɔ ninnu ye dɔrɔn ne ka ɲɔgɔn karisa ne delila ka se yan dɛ wallahi ne delila ka baro kɛ i hakili bɛ jogo min na dɛ
a tɛ k'i to i yɛrɛ ma ayi parce que mun na n'i sera o yɔrɔ la dɔrɔn i miiri bɛ jigin a tigi la siga t'a la i bɛ kasi kosɛbɛ dɔnnibaaw ko ten ko busayiri kan bɛ min ma nin na naam a ye alakira kanu sallallahu alaihi wa sallam nka a bɛ na madinɛ don min naam sɔrɔ alakira faatu kuma mɛnna Allah so ma yɛlɛmana kosɛbɛ mɛ n'a nana a bɛ alakira ka misiriw ye wasallim a bɛ alakira ka sow ye naam sallallahu alaihi wa sallam ye sahabaw dalen bɛ yɔrɔ min a b'o kaburuw ye kosɛbɛ alakira ka kabako ni fɛnw minnu kɛra ye naam o kɛra yɔrɔ minnu na kosɛbɛ o lahalayaw caman bɛ yen naam a b'olu ye kosɛbɛ a o bɛɛ la si bɛ n'a la tuguni Allahu parce que akbar nin y'a kanu ɲɔgɔn ka yɔrɔ ye siga t'a la i tɛ fara naam aw ye ɲɔgɔn yiriw ni kuluw minnu sanfɛ naam i tɛ fara i b'olu bɛɛ mankutu fɔ kosɛbɛ mais o bɛɛ la naam e k'o k'e to karisa fɛ hali bi ayiwa ayiwa n'i ma sɔn naam hali bi an ka taa siga t'a la an ka taa ayiwa ayiwa sisan aha a ko wasbata alwajdu qatay abratin wadanan naam misal bahari ala khaddayka wal anami naam a ko kanu gɛlɛn aha ale ye sawatiri kɛ kosɛbɛ bana ɲɛji bana tiri fila la kosɛbɛ bana tiri naam ani ɲɛji tiri siga t'a la i bɛ maa kanu i bɛ maa de Ɔhɔ. a fasalen don a sen kan wallahi a ye maa dɔ de kanu fo anw yɛrɛ b'a fɔ ko fasanjarabi hala tɛ se ka dumuni kɛ ala tɛ se ka dumuni kɛ Allahu akbar fo k'a tigi yɛrɛ kamanaden bɛɛ kan naam a y'o kanu k'a kanu a yɛrɛ t'a dɔn a b'a kɛ cogo min o tigi ka sira t'ale la mɛ kanu in kɔni b'ale la fo mɔgɔw b'a ye u b'a fɔ karisa mun de b'i la wallahi a b'a fɔ fɛn tɛ n na fɛn b'a la dɛ a fɛn b'a la dɛ fɛn b'a la a b'a la a b'a la mɛ a tɛ se k'a yira ko min b'a la min b'a la dɛ o de bɛ k'a fasa k'a bɔ a sen kan Allahu akbar busayiri ko ko nin bɛɛ de tun bɛ ka kɛ ale la siga t'a la ala kɛra kanu na sallallahu alaihi wasallam a sera nin yɔrɔ la tun bɛ ka nin bɛɛ fɔ a ye pour que k'a jɔ a la awɔ sisan a yɛrɛ bɛna jɔnsɔnnan kɛ siga t'a la ne bɛ maa min fɛ n b'a mankutuw fɔ n b'a ka lahalayaw fɔ n b'a ka duguw fɔ n b'a ka kabila fɔ n b'a ka misiri fɔ kosɛbɛ ayiwa sisan tiɲɛ don aw bɛ ka min fɔ tiɲɛ don ne jarabilen don ne bɛ maa dɔ fɛ siga t'a la mun na sara taifu man ahwa fa arraqani Allahu akbar a y'a fɔ a sura de tɛmɛna ne ɲɔgɔrɔ sufɛ n'i y'i da a tigi bɛ na i ma sogo la siga t'a la jagoya i b'o kanu a i b'a kanu parce que i b'a fɛ fo ka se fɛ dan na kosɛbɛ nka n'i y'i da sufɛ a kanu na a ka lahalayaw a bɛ n'i ma sogo la kosɛbɛ a b'a yɛrɛ yira i la i b'a ye i n'a bɛ bɔ kosɛbɛ aw bɛ taa nin yɔrɔ la siga t'a la aw bɛ taa nin yɔrɔ la mɛ n'i wulila ka bɔ sogo la e b'a la a tigi t'i ɲɛkɔrɔ siga t'a la a b'i kamana gan dɛ kosɛbɛ a ko walhubbu ya'taridu lazati siga t'a la o tiɲɛ a ko kanu kanu gɛlɛn o de bɛ banamini kɛ hadamaden na diya kow la siga t'a la ni dimi kosɛbɛ i b'a dɔn o ye bamanankan ye a kɔrɔ ye min i karamɔgɔ den o t'i karamɔgɔ ye o y'i karamɔgɔ ye a fitinin don a fitinin don i b'a bonya siga t'a la a bɛ nin sigilen sɔrɔ sisan kuma lasurunyana dɔrɔn hali kulonkɛ sen fɛ a b'i ci i tulo kɔrɔ walima a bɛ ko dɔ k'i la walima a b'i ka kɔlɔsi minɛ a bɛ taa n'a ye walima a bɛ ko dɔ k'i la min b'i tɔɔrɔ kosɛbɛ ni dun ye maa ye e b'ale fa de fɛ ala kama kosɛbɛ fa kanu kama den bɛ ka ko dɔ k'e la ni e yɛrɛ kelen kelen don ni kɛnɛmala don i b'a ci fo k'a ɲɛ da mɛlɛkɛw kosɛbɛ kosɛbɛ a tɛ se k'o k'i la o ayi abada mɛ karamɔgɔdenya kama a bɛ ka nin dimi min k'e la e bɛ sabali a kama kosɛbɛ parce que nin ye karamɔgɔ den kosɛbɛ i b'o dimi kun siga t'a la o dimi kunni min b'i la dɛ nin diya filɛ n karamɔgɔ kanu bɛ n na kosɛbɛ mɛ nin filɛ ka nin dimi kɛ n na maaw yɛrɛ b'a fɔ cɛ i ma kun sa karamɔgɔ den de y'a k'i la o siga t'a la i yɛrɛ b'i ma kun i b'o to yen o dimi sugu min bɛ kɛ hadamaden na karamɔgɔ a ka m'o sugu in de ma Allahu akbar Allahu akbar nin bɛɛ de fɔra min kɛ a ko sisan ya laimi fil hawa al uzri ma'ziratan ayiwa minni ilayka kosɛbɛ walaw ansafta lam talumi siga t'a la a ko maa min bɛ ka ne jalaki ne ka kanu in na kanu in bɛ komi bani uziratakaw kosɛbɛ o ye maa kabila dɔw ye ala y'olu fana lajarabi olu ka kabila la ala y'u kɛ maa ye u bɛ maa kanu fo ka dama tɛmɛ n'u kɛr'i fɛ dɔrɔn u kɛr'i fɛ a banna i ka ɲuman o ye ɲuman ye kosɛbɛ i ka juguman o ye juguman ye siga t'a la u tɛ lebu dɔn i la u t'i sɔgɔbɛ u ka sira t'i ka ko lankolon foyi siga t'a la u bɛ k'i fɛ dan na fo fɛ bɛ se yɔrɔ dɔ la u bɛ se ka sa tellement u ye maa kanu olu ka kabila kun dɔnna n'o ye ko bani uzrata siga t'a la a ko kanu in a bɛ ɲini ka kɛ ale ka kanu in bɛ ɲini ka kɛ i n'a fɔ o kabila mɔgɔw ka kanu ɲɔgɔn na kosɛbɛ e min m'o bɛɛ dɔn k'a fɔ ne kanunen don n'i fana ladiriyara i tɛ n jalaki dɛ siga t'a la parce que e kan k'a dɔn ko ne kɛlen don ka fɛn dɔ kanu ne bɛ fɛn min fɛ kosɛbɛ mɛ ne fana ko k'i bɛ ne seere fo ka n se n dan na ayiwa tiɲɛ yɛrɛ la i fana man kan n jalaki dɛ o tiɲɛ n'i kɛra maa ladiri
Donc ni kuma bɛɛ bɛ munumunu jumɛn de nɔfɛ ayiwa a bɛɛ bɛ kanu de nɔfɛ wallahi siga t'a la an bɛ ala deli ya rabi ala k'an n'aw kanu amin ala kira kanu ala k'a sabati amina ya rabbi an bɛ nin baara min na naam ya rabi ala ka a barika amin a n'a nɔrɔ amin ya rabi ala k'a d'an ma amin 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 k'a kɛ hinɛ ye ah k'a se an bangebaaw ma amin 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 karamɔgɔw ma amin amin an jɛɲɔgɔn minnu fara an ye amin ka duwawu k'o ye ala ka hinɛw la amin ala ka yafu ma amina ya rabbi dayɔrɔ ne amin amin ko kɛ ala kira barika amin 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 salli ala wa sallim taslima اللهم صل على سيدنا المهم آمين بالحق بالحق الفاتحة والهادي إلى صراطك المستقيم آمين. على آله حق قدره ومقداره العظيم آمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون آمين وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين رب السنين آمين آمين جلو جلو سيدي